Balima AES jamaw, message d'alerte, alerte, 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 alerte. Bi ye samedi 20 juin 2026. Ayiwa, information teliman dɔ bɛ yen nɔ ko dugu naani bɛ yen bi ko encercler don jatigɛwale mɔgɔw bolo. N y'a fɔ a na n k'u ka renfort nana. Awa, an bɛna révélation dɔ kɛ bi. Vidéo tɔgɔ de ko film terminé. Mali, Burkina, Niger, bɛɛ lajɛlen ka vidéo lajɛ, c'est très important. Dans cette de 2025 à nos jours, pourquoi terro terro bɛ ka fanga sɔrɔ? Munna bi caman de bɛ ka fara u ka force kan, fɛn tɛ ka bɔ a la? Munna terro terro bɛ ka commencer ka force sɔrɔ, n'u bɛ ka attaque baw kɛ ka confiance sɔrɔ? An bɛ n'o secret fɔ Maliyɛnw. Ni bana b'i la, n'i m'i ka bana fura dɔn, bana b'i faga. Awa, n bɛna mun fɔ Maliyɛnw ɲɛna bi avec preuve à l'appui? N bɛna mun fɔ bi? Bi vidéo tɔgɔ de ko film terminé. Sisan an b'a daminɛ ni mun de fɔlɔ? An b'a ɲini Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw fɛ. Ne bɛ ka kuma mun fɔ, a source, a ye taa Pays Dogon page sanfɛ. Mun de sɛbɛnnen bɛ? Hali virgule ne t'a fara kan. Un groupe, un grand groupe de terreau, n tɛ fɛ k'a tɔ laban, sinon o bɛ n ka page signaler, de terreau terreau évoluant à pied est signalé cette nuit dans les secteurs de Pérou, Fangadougou, Kouet, Mandjenje. Urgent, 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 urgent à tous. A ye taa Pays Dogon page sanfɛ, o bɛ yen. Ah, Segu Tunkara bɛ ka kuma k'an jatigɛ. A ye taa, a bɛ Pays Dogon page sanfɛ. O ye kelen ye fɔlɔ, Maliyɛn bɛɛ b'o kalama. O kelen ye fɔlɔ, o kɛra dɔgɔnɔdugu attaqué ko caman kɛra zena. A kana fɔ ko dɔgɔnɔdugu attaqué kama b'a kalama. Ne Segu Tunkara y'a vidéo kɛ. Awa, filɛ sisan, Segu Ture bɛ kuma dɔ fɔ ko le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Maliyɛn caman bɛ confusion kɔnɔ bi. Dɔw yɛrɛ t'a dɔn mun ka ɲi, mun man ɲi, bɛɛ bɔ confusion kɔnɔ. Mais n bɛ kuma Maliyɛnw ye bi, n'a ye bi vidéo lajɛ, a bɛ n'aw dɛmɛ. An bɛ yɔrɔ na ko bi, mun y'a to bi jatigɛwale mɔgɔ bɛ ka commencer ka fanga sɔrɔ? Depuis Asimi, depuis an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo, 2021, 2022, 2023, Maliyɛn diɲɛ bɛɛ ɲɛbɔra an fɛ. An ye Kidali récupérer, ka Mali dugu caman minɛ. An balila ka mun de ye? Asimi Gosa commencera ka don a ka janfa la wagati min na, Asimi ye Ismaël Wage de bila ka taa dɔgɔnɔ dugu la, ka taa fɔ dɔgɔnɔw ɲɛna k'olu ka accord signé. N'i y'a ye bi fanga bɛ terro terro la bi, Asimi de ko Maliyɛndenw ka sɔn terro terro ta ma. Mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ, donso y'a fɔ. N bɛna vidéo k'a la, an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Donso bɔra, Yusuf Toloba bɔra, Maliyɛn bɛɛ ɲɛna. N bɛ fɛ Maliyɛnw ka dɔn di, parce que Asimi ye échec min kɛ, a bɛ fɛ k'a ka échec turu ta ka da Mali politiciens de kun. Tantôt Côte d'Ivoire de don, tantôt ni dugu de don. Mais o bɛɛ la, Faransi tun bɛ k'anw kɛlɛ, o dugu bɛɛ tun bɛ k'anw kɛlɛ, mais anw tun bɛ ka gagner. Est ce que Maliyɛnw bɛ ka kuma nin faamuya? Asimi Goita ye Faransi, Asimi Goita ni Maliyɛnw jɛra ka Faransi gɛn wagati min, an ye ninnu, an ye maajuguw gɛn hali Kidali, an y'u gɛn ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la. O don bɛɛ tun bɛ k'an kɛlɛ, an kɛlɛbaga ma changer dɛ. K'a fɔ ko dɔ farala Mali jugu kan kɔfɛ, o tɛ dɛ, o jugu kelenw de don, parce que olu ma ɲinɛ, mais anw de ɲinɛna. Pour a tɛna fɔ ko kura dɔ de kɛra ko ka don Asimi ka fanga kɔnɔ, ko mɔgɔ jugu dɔ de nana don Asimi ka fanga kɔnɔ, o tɛ dɛ. Asimi yɛrɛ ka kɛwale jugu, a ka politiki kolonden d'a kɛ. Asimi Goita ye négociation de kɛ k'a fɔ duguladenw ɲɛna k'a ye taa don accord la, k'a ka sɔn jihadisiw ta ma. Maliyɛnw, donso y'a fɔ dɛ. Yusuf Toloba bɔra, a y'a vidéo kɛ. N tɛ fɛ ka segin o vidéo kɔrɔw kan. C'est à dire que a ye o kɛ, a y'a ye, parce que Baturu ka vidéo la, n bɛna partie filanan fana k'o la, mais n tɛ fɛ ka vidéo fila ɲagami. An bɛ ka kuma sécurité de kan nin wagati la. Maliyɛn, ni bana b'i la, n'i m'i ka bana dɔn, bana b'i faga. Sisan mun de kɛra? Asimi y'a fɔ ko Maliyɛn denw ka sɔn accord ma ni terro terro ye. Yusuf Toloba ni y'a kɛlɛ kɛ, donsow y'a kɛlɛ kɛ. Hali sini donsow ma yafa Asimi ma la. Asimi ba ka donsow labɛn, Asimi ba ka VDP créer. A kɔfɛ, a tilala k'i ta kɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ minɛli ye. Depuis Abbas, général Abbas Dabali, général ne ma Sankara minɛra, an ye Farabugu de fɔlɔ perdu. Aw hakili b'a la, depuis o kɛra, Mali ma victoire sɔrɔ bilen. Bon, décision fana ni Asimi bɛ ka ta, a bɛ ka fanga de fana di jatigɛwale mɔgɔw ma. Asimi bɛ ka décision fɛn fɛn ta Mali kɔnɔ bi, a bɛ ka Maliyɛn den dɔw de ta ka t'olu fara jihadisiw kan bi. Hali Maliyɛn minnu tɛ jihadisi, a ko k'olu ye jihadisi ye. Malien minnu fana tɛ jadise la ko ayi k'olu ka bolonɔ bila ni jadisiw ye. Hali wulu n'i y'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔ a tɛ jamana mara tan. Kuma wɛrɛ tɛ dɛ, n bɛna kumakan kala aw ni an ka jɛ an ka nin kumakan lamɛn fɔlɔ. Kuma aw mana décision fɛn fɛn ta juguw nɔfɛ, i bɛ taa sɔrɔ o décision a bɛ c'est-à-dire a bɛ ko min ta k'a b'olu kunbɛn, o ko bɛna juguya jamana kɔnɔdenw ma ka tɛmɛ juguw yɛrɛ ta kan. O tɛ tiɲɛ de ya. Assimi nani bi cɛ a décision jumɛn ta k'a ye tero bali u ka baara kɛcogo la? A y'a décision kelen dɔrɔn fɔ n ɲɛna. C'est-à-dire an bɛ œil pour œil, dent pour dent de la. E de ko i ka duguladenw ma, président kunturu o de ko a ka duguladenw ma k'a ye taa fara jadisiw kan. O bɛ se ka c'est-à-dire o tɛ kuma dɔwɛrɛ dɛ, donso yɛrɛ bɔra k'a fɔ. O fana kumakanw filɛ, an k'o kumakanw kan. Hali sini donsow ko k'u ma yafa Assimi ma. Aw ni an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ. Ne ko terroristes ti ka an faga Bandiagara région kɔnɔ yan. Ne y'a sɛbɛn a tigi bɛɛ bɛ se ka taa lajɛ n ka compte Facebook kan. Ne ko fagali min bɛ ka kɛ nin, terroristes ti ka an faga. Ne y'o fɔ kun na, ne de b'a dɔn wa o de ye nin ye. Terroristes aw ma foyi kɛ. Minnu ye an sen n'an bolo siri ka di aw ma dɛ, olu de bɛ ka an nin bɔ su ani tile, n'o ye Mali faamaw ye. Kuma banna. Nin bɔra Segu Tunkara da, donso de filɛ ka nin fɔ tan. C'est-à-dire ko bo ka fɛgɛn yɔrɔ min a bɛ kari yen de. Donso y'a fɔ. A bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Accord ko kɛlɛ de bɛ yen. Assimi de ko duguladenw se tɛ anw ye, se tɛ Mali armée ye k'aw sécuriser. A ye taa fara jadisiw kan. A ye wage de bila ka taa Bandiagara. Ni n bɛ ka nkalon tigɛ, ni maa maa in sutara, n tɛ yafa i ma diɲɛ, n tɛ yafa i ma lahara. Assimi de ko a ka duguladenw ma k'a ye taa fara jadisiw kan. Ale de y'a fɔ. Ɔ n'olu taara fara jadisi kan, e bɛ se ka mun fɔ olu ma bilen? Donso ma bɔ u b'a fɔ wa? Hali ni donsow bɔra ka vidéo kɛ le mois de février passé, février a ye taa ne ka vidéo kɔrɔ lajɛ. Donso bɔra ka vidéo kɛ ko maajugu bɛ ka na Mali armée ka kan filɛ nin ye Bandiagara, o ma sɔn ka taa. Dɔgɔnɔw fagara k'u ka dugu jeni, Mali armée ma t'u sauver. Armée ka faute tɛ dɛ. Assimi de ko Assimi, parce que ne tɛ armée accusé quoi. Armée bɛ ordre de commandement de kɔnɔ. Préfet ka faute tɛ, gouverneur ka faute tɛ. Olu bɛ Assimi de représenter. Ni Assimi ko k'olu ka mun kɛ, o b'o kɛ. Ni Assimi ko k'u tɛ mun kɛ, o t'a kɛ. Bon, voilà la vérité, une vérité cachée. Wallahi, n'an ma bɔ nkalon tɛgɛ ni ɲɔgɔn tɔɲɛ kɔnɔ, n'Ala ni sanpɛrɛ ma jigin Mali ka don dɔ la k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔden. Parce que nin tɔɲɛ ni moreli quoi, ni c'est-à-dire ka jamana ɲɔgɔn tɔɲɛ nkalon kan, Ala tɛ barika don o la. Hali du o du kɔnɔ ɲɔgɔn tɔɲɛ bɛ yen, Ala tɛ barika don o du la. E ma Ala barika don jɔgɔramɛw la. A ye taa jɔgɔramɛ duw lajɛ, u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila. Ala ye barika don jɔgɔramɛ la, ka barika don maraka la, ka barika don Mali siya caman na. Parce que u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo de. Mun ya Ala ye barika don tubabuw la? Parce que tubabuw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Tubabuw de bɛ taa dugu wɛrɛ ci ka na a ka dugu jɔ. Ala ye fanga mun di tubabu ma, n'a tun y'a di Assimi ninnu ma, walahi u tun bɛ bombe atomique, u tun b'a ci maliyɛnw na. Mais tubabu bɛ jamana wɛrɛw ci, a t'a yɛrɛ ka dugu ci. Président k'a fa ka duguladenw ka taa faga vagabond kan, Assimi y'o kɛ. I m'a ye mɔgɔ ninnu ka ca, mɔgɔ tɛ ka ko in faamuya quoi. U bolo ko minnu bɛ kuma réseau kan ko de don, o tɛ o. Réalité filɛ nin ye, donso bɔra ka fɔ o. N'a ko ko mɔgɔ bɛ ka, mais donso bɔra, donso y'a yira ko tero tɛ k'olu kɛlɛ dɛ, ko aw de bɛ k'olu kɛlɛ. Vis-à-vis u y'a fɔ. Deuxième vidéo fana, n k'o fana lajɛ. Bonjour tout le monde. Ne ko terroristes ti ka an faga. A b'a kɛ to. A ka nin vidéo a ye lajɛ. Accord tɛ maa kisi. Accord bɛɛ ye janfa de. Assimi Goïta ninnu olu filɛ nin ye Bamakɔ, u bɛ taa ka baga politicien ni fɛnw ma k'u minɛ k'u datugu ani rappeurs. Minnu ye accord signé yan, ni aw terroristes ye fanga sɔrɔ bi ka jamana kɛlɛ dɛ, olu de fɔlɔ kan ka minɛ. Olu de fɔlɔ kan ka minɛ. Voilà. An y'o de fɔ, fɛrɛ de bɛ na ni bojankɛ ye. Jama jama bɛ 30 la, 0 de b'a kɔfɛ. A terroriste bɛ fɛn o fɛn na Mali kɔnɔ bi, u y'aw to y'aw kɔkɔra de. Wa maliyɛnw y'a dɔn yan k'a fɔ bi aw ka kuma fɛ, u ye an sen n'an bolo de siri ka di aw ma. Don o don an bɛ bɔ k'a fɔ mɔgɔw ko an bɛ ka nkalon da faama na k'an t'u fɛ dɛ. Terroriste yɛrɛ bɔra k'a confirmer. Olu de ye accord kɛ, wa olu de bɛ ka faamaw bila ka donsow kɛlɛ su ani tile. Ka donsow kɛlɛ su ani tile. Sinon, ne de vocal kɛ, Bangasika caman bɛ de ne de vocal kɛ. Donsoya daminɛ ni sisan cɛ, ne ye maa min tɔɲɔ ou bien ka maa min bolo nafolo bɔsi n'a bɛn n k'a tigi ka taa plainte don. Moi je vais répondre. K'a fɔ se tɛ yen o tɛ dɛ. Kɛlɛ bɛ ban. Min bɛ to kɛlɛ na Ala de b'a dɔn. Musow. A bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn. Assimi ye accord min signé, maliyɛn bɛɛ k'i hakili jagabɔ dɔrɔn. Bɛɛ k'i hakili jagabɔ. Wagati min na Assimi bɛ ka accord in kɛ, an bɛɛ y'a kɛlɛ kɛ. Docteur Choguel Maïga, maliyɛn den fɛn fɛn bɔra k'a fɔ Assimi Goïta, président man ka fɔ a ka jamanadenw ka taa fara terro terro kan. Wallahi, maa maa y'a fɔ a y'a bɛɛ kɛlɛ. Ala ka ala ali ali Yamusa Kamara y'i to kuluba k'a fɔ ko kɛlɛ, ko marifa ci tɛ kɛlɛ in ban, ko f'an ka négocier. Choguel Maïga bɔra ka Yamusa Kamara jaabi. Docteur Choguel Kokala Maïga bɔra ka Yamusa Kamara jaabi. Ko pourquoi ko Yamusa Kamara b'a fɔ k'an ka négocier, k'an bɛ kɛlɛ de kɛ. U ye Choguel gɛn ka bɔ yen. Maliyɛn ko, c'est à dire ko tiɲɛ filɛ quoi. E bɛ se ka jɔn de jalaki bi, e bɛ se ka baga jɔn de ma bi. E président kunturu ka faga, donso m'a fɔ bi yan, donso ko k'aw de ye terro terro ye. U ma dogo yen nɔ, jɔn tɛ clair. Yusuf Toloba bɔra k'a fɔ k'aw bɛ k'a kɔrɔ kɛ. Bon, e bɛ se ka dɔ fɔ jɔn ma? E bɛ se ka jɔn de jalaki bi? I nana, i kɛra ministre de l'économie, i kɛra ministre de la défense ye. Jɔn y'i bali? Jɔn de i ye miliyariw suɲɛ? C'est à dire i ye fɛn Mali nafolo b'i ka bila la, Mali armée bon o clé b'i bolo, i dɛsɛlen bɛ ka jamana fɛngɛ, i bɛ tila ka jɔn de jalaki bi? Est ce que Faransi y'i bali yan? Mais jugu kelen minnu bɛ k'an kɛlɛ, don min na fanga tun bɛ anw na, don min na an bɛ ni mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ Kidali, o don kelen Faransi tun bɛ ka u dɛmɛ an contre la o. O don kelen Ukraine tun bɛ k'u dɛmɛ an contre la o. Mais dɛmɛbaga ninnu ma changer dɛ, e de ka comportement changera. C'est à dire u bɛ ka don maliyɛn kunkolo kɔnɔ i n'a fɔ Assimi b'a sɔbɛ la, mɔgɔ dɔ de bɛ ka Assimi ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo. Maa si ma Assimi ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo, Assimi n'a ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo. A perebu filɛ nin ye. Fo ni maa min tɛ halaladen ye, maa min ye worotan den ye, ko fa de ba worotan don ba la, k'i ba furu suna ni harada la, o den o kan n'i ye ka tila k'i ɲɛ ci a kɔ, kɔrɔ ɲamaden ka fisa n'i ye. Ko filɛ nin ye aw bɛɛ ɲɛkɔrɔ, ne kumakan tɛ. Minnu ko ko Assimi de ye terro terro accord signé, o bɛɛ Mali la, u tɛ extérieur la. Minnu ko ko Assimi de ye maliyɛnw don jihadisiya la, ne m'a fɔ dɛ, a fɔbaga bɛɛ bɛ Mali in kɔnɔ. C'est à dire bo ka fɛgɛ yɔrɔ ma, a bɛ kari yen de. Maliyɛnw, diɲɛ jamana tɛ jɔ nkalon kan, jamana bɛ jɔ tiɲɛ de kan. Président kunturu k'a fɔ ka duguladenw ma ko taa fara jihadisiw kan, n'Assimi t'a yɔrɔ jumɛn? Donso minnu y'a kɛlɛ kɛ ka tila ka bɔ ko ka donso désarmer, ani donso kɛlɛla. Hali sini donso bɛ maɲumako la, i kɛra donso dɛmɛ, mais i tɛ armée fana recruter yan. I y'i to fana tuguni ko an bɛ négocier ka Ablaye Maïga bila ka taa fo Nations Unies bɛɛ la, ka taa fɔ devant Dieu et tout le monde. Hali Ben le cerveau ko Assimi a ka VDP créer, Ben y'a fɔ fana vidéo filɛ nin ye. O kɔfɛ, min fana bɛ yen ni sɔnni ka ɲi ka sigi o kan kosɛbɛ k'o jɛya bɛɛ ma, mas Burkina ko de les volontaires pour la défense de la patrie, o de bɛ bila sen kan. Et anw y'o de fɔ boulevard kan que nous sommes prêts à donner, nous mago bɛ 50 000 jeunes de la prêts aujourd'hui, moi Adama Ben Diarra en tête. 6 mois u k'o d'an ma, décembre an bɛ segin ka na Bamakɔ. An mago tɛ médaille la dɛ. Burkina olu bɛ sara 35 000 de, wa prime bɛɛ lajɛlen bɛ 12,000 bɛ d'i ma, prime wɛrɛ bɛ d'i ma i ka dumuni sɔngɔ ye, o bɛ bɛn 9,000 ma, prime wɛrɛ bɛ d'i ma, o bɛ bɛn 20,000 ma, 15,000. A y'a lamɛn dɛ. Donc a bɛ n'i sara, 1 million bɛ di i ka famille ma, n'i banana, 6,000 bɛ d'i ma pour que i ka sa. Sacrifice de don, ultime sacrifice. I tɛ taa fɛn ɲini na quoi, i bɛ taa faso kumabɔ de la. Anw ko k'u k'o de kɛ, wa anw ta bɛ kɛ bénévolat ye, anw mago t'a dɔrɔmɛ kelen na. U k'an wele k'an organiser, marifa bɛ monter cogo di, a bɛ démonter cogo di, k'an fara ɲɔgɔn kan, ka recrutement kɛ dugu ninnu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ, an ka ɲɔgɔn minɛ, minnu bɛ dugu minnu dɔn, A banna. an ka bila ɲɔgɔn ɲɛma, surasiw professionnels ka bila an ɲɛ, an ka A taa banna. kɛlɛ in kɛ quoi, mas. O de bɛ kɛ ka Irisiw ka base sigi Gawo, ka MINUSMA gɛn mois de juin, ka tila tugun ka anw yɛrɛ bila, anw ka dugu minɛ, Mali jeune den sɛbɛw, an ka taa ka taa nin baara ban. Kuma cayara dɛ, wa n'an ma taa nin baara ban, ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka na an bɛɛ sɔrɔ yan. An bɛ ka ban ka taa guerre min kɛ, i ka taa sa, i bɛ ka jugu gɛn, o ka fisa jugu ka kisɛ k'i kɔ la i bolitɔ dɛ. Bon, fila dɔ la kelen de don, soit ni guerre sugu mana bin i ka jamana kan, n'i ma jugu faga, jugu t'i jɛ dɛ. Kuma banna. Bɛɛ ni nin fɔ yan'a ka taa kaso la. Bɛɛ ni ka kuma tiɲɛ. U ko bɛɛ ni minɛ ko bɛɛ ni jadisi ye. U ye bɛɛ kɛ jadisi ye. U ye bɛɛ ni minɛ don min na, u ko ko bɛn, u ye Abdou Niang de bila ka nkalon nɔrɔ bɛn na. Ko Abdou Niang ko bɛn ni Hezbollah ɲɔgɔn ye, k'olu ye terro terro de ye. U ye bɛn ni minɛ, a bɛ filɛ kaso la hali sini u ma bila. O hakɛ bɛ se ka fanga c'est-à-dire i bɛ ka ko kɛ, hadamaden n'i bɛ ka ko kɛ, a bɛ ka hɛrɛ s'i ma. Ni dangadenya yɛrɛ tɛ, e mana ko kɛ, a se tɛ ɲa e bolo. I mana décision ta, i kan k'i sigi k'i miiri mun de y'a to ni ne ye ko ɲini ko n b'a kɛ a tɛ ɲa. Et puis a bɛ ka maliyɛnw bila confusion kɔnɔ. Ni e ye maliyɛnw moto ni fɛnw tigɛ, e ye fɛn fɛn tigɛ, e ye carburant tigɛ maliyɛnw na, e ye carburant tigɛ maliyɛnw na. O de y'a to bina ninnu commencera ka siratigɛw daminɛ. N ko ko in sɔrɔla o de la. E ye carburant tigɛ, ko carburant tɛ taa yɔrɔ dɔ k'i b'o contrôler. E ye carburant contrôler daminɛ wagati na, o de ye fanga yɛrɛ di jadisiw ma. U taara Kayi sira tigɛ, u commencera ka attaque kɛ. E ko e y'o bɛɛ kɛ, o bɛɛ la u nana attaque kɛ fo Kati, fo Bamakɔ. E ye décision fɛn fɛn ta, a ye fanga de dun, a tɔɲɛ bɛ ka don maliyɛndenw de kan. Mɔgɔ caman bɛ ka fɔ. E bɛ ka décision fɛn fɛn ta, a si, i b'a fɔ ko danga bɛ mɔgɔ min kɔ quoi. Bilahi talahi. C'est-à-dire ni i b'a lakale ko i bɛ n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ sa, a ka kan ka n pan o yɔrɔ kunna. Hali basa fagala n'i ye Mali d'a ma, a tɛ Mali mara tan. Wallahi ala. Hali maa min bɛ basa faga n'i ye Mali d'a ma, a t'a mara tan cogoya la. Ka tila a tɛ maloya. Don o don ale ka ko dɔ mɔgɔ dɔ de nɔ ye. Bon, o mɔgɔ morali tɛ bɔ fili la fo ka diɲɛ fara lahara kan. An ka nin kuma fana mɛn. Kodɔn bɛ fan jumɛn de la? Voilà. Donc mɔgɔ tɛ kɛlɛ labɛn i yɛrɛ contre la. Voilà. An bɛ kɛlɛ la, jugu bɛ min kɛnɛ la, n'i bɛ k'o kelen de kɛnɛ la. Bon, ne b'a fɔ e ma sa k'i ye nin ye ni dakun jumɛn ye? Kuma bɛɛ filɛ. N b'a fɔ nin dɔ in ma cogo jumɛn ko a ye n jugu ye dakun jumɛn na? A bɛɛ filɛ. Ko kɛta dɔrɔn de ye jugu ni nin différence ye. A bɛɛ filɛ. Walima aw t'o dɔn de. A bɛɛ filɛ. A ka fɔ ko mɔgɔ nin, a ka fɔ ko mɔgɔ jugu, kɛwale dɔrɔn de don. Bon, jugu ka kɛwale n'i bɛ k'o waleya ta k'o sɛgɛrɛ e la, hali b'i sigilen bɛ k'i nin y'o tigi ye. A banna. A fɔ ni aw bɔra ka nin y'a ɲɛfɔ dɛ. N'a bɛ se ka fɔ mɔgɔ ma ko n ye karisa ye k'a sɔrɔ a ka kɛwale tɛ. A banna. Kuma bɛɛ filɛ. Ni jugu bɛ tɔɔrɔ ɲɛsin ma, i b'a sɔrɔ i nin bɛ ka hɛrɛ de ɲɛsin ma, a bɛ ka hɛrɛ de laɲini. Voilà. Ɔ, mais jugu bɛ ka tɔɔrɔ min laɲini ne ye, n'i bɛ k'o tɔɔrɔ kelen de laɲini ne ye. Jugu bɛ k'e bila tɔɔrɔ sira min kan, n'i bɛ k'e bila o tɔɔrɔ sira kelen de kan, halisa e bɛ la k'o y'i nin ye, o nin y'a yɔrɔ. Kuma bɛɛ filɛ. I sɔnna i ma sɔn, a diyara i a ma diya, o fila bɛɛ ye jugu de. Voilà. Mais a bɛ se ka kɛ jugu de ye, jugu minnu n'u qualité différennen de don. A banna. I dara jugu min na, walima i ye jugu min dɔn ka kɔn jugu min ɲɛ, o fila dɔrɔn de don. A banna. A banna ye. A banna. A tɛ se ka sɔsɔ o. Ayi, cicogo t'a la. Donc an ko marabagaw kan k'a dɔn, jamanadenw de kan ka se k'a dɔn, olu jadisiw ye jɔn ye, olu ye jɔn ye. Voilà. Voilà. Aw ye carburant tigɛ jamanadenw na. Après o kɔfɛ de jadisiw sera ka Kidali bɔsi aw la. Aw ye carburant tigɛ jamanadenw na. Après o kɔfɛ de jadisiw sera ka ministre de la défense fa. Aw ye carburant tigɛ jamanadenw na. Après o kɔfɛ de u sera ka Sevar ninnu kan ci k'u yɛrɛ kɛ. Bon, i b'i yɛrɛ ɲininka, o mesure taara jamanadenw de kama wa mesure taara ko ka dɔ bɔ jadisiw de kɛlɛli la? Kuma bɛɛ filɛ. Mesure min taara, tiɲɛni min kɛra, o tiɲɛni yɛrɛ de fanga tun ka bon. Tuma min na carburant bɛ yen, bɛɛ b'a sɔrɔ, tiɲɛni min ɲɔgɔnna yɛrɛ tun ma kɛ fiyewu, carburant tigɛlen mɔgɔ dɔ de o tiɲɛni ɲɔgɔnna kɛra. Bon, basi tɛ, ni moto ko filɛ nin ye sen na, u bɛ ka mɔgɔw ka balo tigɛ u la. An ka jamana kɔnɔ bɛɛ y'a tiɲɛ don, u bɛ ka mɔgɔw ka balo tigɛ u la. N'i ye moto bolili tigɛ yɔrɔ dɔw ni yɔrɔ dɔw cɛ, i ye balo tigɛ, i ye kɛnɛya tigɛ. O balo tɛ jamanaden minnu kan, kɛnɛya tɛ jamanaden minnu kan, o ye mɔgɔ jamanaden sɛbɛlama, n k'an b'a den sɛbɛlama, sinon denlankolon kule kan, an tɛ jateli k'o la dɛ. Voilà, olu ka wulu fatɔ ngɔngɔli, an ɲɔgɔn tɛ, an ɲɔgɔn tɛ. Bon, an bɛ ka kuma jamana sɛbɛlamaw ani jamana den sɛbɛlamaw min ye jamana ɲɛtaako ye. Bon, jamana min marabaga ka kɛta bɛ ka balo tigɛ a ka jamanaden na, ka dumuni tigɛ a ka jamanaden na, ka ji tigɛ a ka jamanaden na. Mhm. Bon, e bɛ ni jugu jumɛn dɔn ko jugu bi fɛn wɛrɛ laɲini jamana den na ni nin tɛ? A bɛɛ bɛ filɛ. Ɔ, ni marabaga l'o laɲini la, o ye jugu de ye o. A I banna. sɔnna, i ma sɔn, a diyara i ye, a ma diya i ye, a tɛ fɔ k'i diyaɲɛ kuma dɔn, mais o ye jugu de ye. Voilà, voilà, kuma bɛɛ filɛ. Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye kuma in kɛ nin mɛn, a ma dogo mɔgɔ si la. C'est clair comme l'eau de roche. Donc k'a fɔ an ɲɛna, a b'a kɛ to k'a fɔ an ɲɛna, nin de b'an ka jamana kɔnɔna na. Problème b'an kan, a bɛɛ filɛ nin ye. A yɔrɔ bɛɛ filɛ, a yɔrɔ la, a dogolen tɛ. Et puis i b'a kalama ko u bɛ ka hali Jakarta ko in fɔ, jatigɛwale mɔgɔ bɛ ka yɛlɛ hali Jakarta fana sanfɛ sisan nɔ. O fana photo filɛ. Je pense que Jakarta photo kan ka sɔrɔ an bolo yan yɔrɔ la. Tero bɛ ka yɛlɛ Jakarta fana sanfɛ sisan nɔ. U bɛ u y'a yira de k'a fɔ k'u a filɛ nin, u filɛ nin Jakarta sanfɛ. Mɔgɔ jugu ninnu filɛ Jakarta, n ɲɛ tɛ Jakarta la, u sigilen filɛ Jakarta sanfɛ. Ko bɛɛ filɛ. Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Donc k'a fɔ an na maliyɛnw, Ala ka tiɲɛ bange. Mama ye Mali janfa. Ala, e de ye masaw ka masa ye. Mama bɛ janfa la Mali ko la. A kɛra ni Segu ye o, a kɛra maa ye o, mama de bɛ ka maliyɛnw janfa. Mama de bɛ ka fara maa juguw kan. Mama de ka kɛwale y'a to ni maa juguw ye fanga sɔrɔ ka na maliyɛnw tɔɲɛ, o tɔɲɛ ka maliyɛnw bali essence la, ka maliyɛnw bali u ka diɲɛko la. Ma maliyɛn den fɛn fɛn bɛ ka fara Mali juguw kan, ou bien mun ka kɛwale y'a to ko Mali juguw de bɛ ka fanga sɔrɔ Mali kan bi, Ala, i k'a bɛɛ ta tiɲɛ, i k'a bɛɛ halaki. Ala, e de masa ka masa ye. Mama de bɛ nin complicité la nin ko in na. Mama de ye complice ye k'a fɔ ko a ka kɛwale jugu da to ko Mali bɛ dingɛ in kɔnɔ bi. Mama de fana bɛ ka dogo maliyɛnw kɔfɛ ka taa fara kojugukɛlaw kan dogo la ka Mali janfa. Ala, e de ɲɛ b'u la dɛ, an ɲɛ t'u la dɛ. Mama b'a kɔfɛ, a bɛɛ libu. Mama b'a kɔfɛ, a bɛɛ kɛ yeko fila ye. Maliyɛn bɛ k'a fɔ ko amina rabi. Ne bɔra kuma la.